Bɔra Bamako ka na par le président de la fédération de football, à la personne de Bavier, k'a ma kɛnɛ sɔrɔ, mais a ka représentant bɛ yan, an ka foli b'a ye, a n'a ka délégation bɛɛ lajɛlen. N'an bɔra o kɔnɔna na, an bɛ autorité bɛɛ lajɛlen fo, toutes les autorités administratives de Kati, an b'u bɛɛ fo. Ka na ka jeunesse fo, toute la jeunesse de Kati réunie, main dans la main, an b'u fo, ani association féminine, an b'u bɛɛ lajɛlen fo, parce que sababu dɔ de y'an sigi kɛnɛ nin kan yan nɔ. Donc o sababu o fanba ye an ka jeunesse de Kati ye. O de y'a to kɛnɛ nin sɔrɔla. Jeunesse dɔ ye de ko dɔ daminɛ yan nɔ Kati kɔnɔ yan, avec la coupe du président de la transition. Nin bɛɛ sɔrɔla o kɔnɔna de la. O ye laɲiniw kɛ, o laɲini de sabatila. Donc u y'u kɛ terrain caman kɛ Kati kɔnɔ yan nɔ, la transition k'a terrain k'a bɛɛ rétabli, k'a bila nɔ na. N'o tɛ, an filɛ terrain min kan nin ye, c'est les animaux de transit à partir du Dral pour Bamako, olu tun b'u reposer yan. Misibo ni fɛnw de tun bɛ kɛ yan, impraticable. Donc aujourd'hui, n'o complexe sɔrɔla an fɛ par la transition, an kan ka foli kɛ kosɛbɛ, kosɛbɛ, kosɛbɛ. Moriba Sisoko min filɛ nin ye, n bɛ dakurunya fila dɔrɔn fɔ, sinon mɔgɔ bɛ yen minnu b'a dɔn tuguni. Nin ye Sanafaraka de ye, nin ye Katika de ye. Moriba Sisoko, il est de Kati, il est de Sanafara. Moriba Sisoko, durant toute son existence, a ma foyi kɛ ni balontan ɲɛta tɛ. A ye balontan ɲɛta de ta. Walayi, ni ko an bɛ don Moriba Sisoko ka palmarès la, vraiment a ye baara kɛ, c'est à dire a yɛrɛ ŋaniya la, avec abnégation, vraiment k'i yɛrɛ di sport ma, k'i yɛrɛ di sport ka ɲɛta ma. Moriba Sisoko y'o kɛ. Ni terrain nin kabi balontan tɛ se ka k'a kan, a bɛ n'i sigi ani denmisɛnninw depuis 7 heures du matin jusqu'à 2 heures, jusqu'à 14 heures, je veux dire, au moment où le soleil est au zénith, a sigilen bɛ terrain kan, fo an yɛrɛ tɛmɛtɔla b'a ye ko denmisɛnninw sigilen filɛ tile kɔrɔ nin ye. Mais Moriba Sisoko, il tenait, il tenait encore à ce que les enfants là avancent sur le sport. A y'a kɛ. Donc o kɔnɔna na, a b'a kɛ to, vraiment n bɛ kuma surunya, n'o tɛ kuma caman b'an kɔnɔ k'a fɔ. An bɛ min fɔ Moriba Sisoko ɲɛna dɔrɔn, k'a fɔ a ka denbaya ɲɛna, a n'a a nɔfɛmɔgɔ bɛɛ lajɛlen, tout le monde sportif, que Moriba Sisoko, vraiment an b'a fo k'a waleɲuman dɔn, toute la jeunesse. Et merci à Moriba Sisoko d'avoir inscrit son nom sur le tableau d'honneur des entraîneurs des Aigles du Mali au Mali. Merci beaucoup vraiment. Monsieur le maire y'a bila yɔrɔ min na, ne bɛna ta yen. Ale y'a bila ni Molobali Sisoko tɔgɔ de ye. Molobali Sisoko, Sanafara Molobali, Kati Molobali, Mali Molobali. Photo min filɛ an kɔfɛ nin ye, c'est la photo de l'équipe de Sanafara en 1966. Et moi, j'étais ramasseur de balles. 1966. 1966. Il y a juste deux ou trois qui sont vivants. Parce qu'en 66, ils étaient presque 20, ils avaient tous 20 ans ou plus. Je me rappelle encore le duel Sanafra Kati Mission, où Nicolas Sidibé, neuf de la mission, était opposé à Molobali Sissoko, défenseur. Là, c'était un duel. Mais Sanafra sortait toujours vainqueur. Cela a continué parce que Molobali est parti en France. Il a fait l'Allemagne, Leipzig, pour les études sur le sport en football. L'INGS de Paris, il a fait le football. Quand il est revenu en 84, en 1984, moi-même j'étais dans l'équipe de Sanafra. Et nous étions conduit par Suleiman Drabo. Il est là. La photo de l'équipe de 1984, j'ai la photo dans mon carnet. Nous avons joué l'interquartier, on était qualifié pour la finale. La finale n'a pas eu lieu. C'est l'ossature du Mamahira qui a été constituée par cette équipe de Kati Sanafara. Molobali a vraiment beaucoup fait. C'est lui qui disait: hey, allez-y, allez-y les gars. Donc c'est lui comme ça qu'il criait. Molobali est venu en 1984, mais il n'a pas tout de suite pris l'équipe. L'équipe était avec Drabo. Donc Molobali Guerrela Doni, et on a atteint la finale. Mais Fobi, finale ni m'entend. Parce que Kelekera, demi-finale, donc nous, on a gagné en aller et retour 2-0 et 3-0 contre Katikura. Donc la finale quand même est coincée là-bas jusqu'à présent. Bon, Molota, il a commencé avec le quartier. Après, c'était ici, armée de terre, parce qu'il y avait les trucs, des interbataillons. Il était avec les militaires au camp. C'est comme ça, si je ne me trompe pas, c'était le chef d'état-major Koké Dambélé. Koké, là, c'est le stade là. Donc c'est comme ça qu'il a commencé à évoluer avec Bamako. Donc, à la fin, on béquait. Et il faut que ça retraite. Bon, à ma retraite, parce que sa retraite là, c'était ici. C'était ici, et puis jusqu'à sa mort. Sanafara jama mɔgɔ mɔgɔ sen y'a lase an bɛ bɛɛ fo n'aw k'an bɛ foli kɛ Molobali tɔgɔ la fo an ka faamuyali de kɛ. Molobali Sisoko, Faduga Sisoko ni Mani Jakite den de don, u ka lagare de don. Mais Sisokola du denkɛ fɔlɔ o ye kɛlɛtigi Darabo de ye. Anw ka du denkɛ fɔlɔ ye kɛlɛtigi Darabo de ye. Ala sago a sago. Fo a k'o de dɔn a la. Ne Solomani Darabo ni anw ye ɲɔgɔn sɔrɔ yan, anw b'a dɔn min de don. Sanafara tun y'o de ye. Sanafara bɛ sigi tuma min na Kati yan sɔrɔsikan na, o ye k'an da de ye. Mais k'a lase Kɔju la yan fɛ, o ye Faduga Sisoko de ye. A nalen ka bɔ Madagascar, a tilala ka se 15 ans na, a jigila ka taga yen. Bon, o de ye Sanafara lase yen, n'o tɛ Sanafara tun bɛ yan de. Ala sago a sago. Famille kɔrɔ min bɛ Sanafara, Numurulakaw ni Jabatew ni fɛnw, famille kɔrɔ min bɛ Sanafara, bɛɛ b'a dɔn Sanafara ye min ye. Ala sago a sago. N tun b'a fɛ k'o de fɔ an ɲɛna k'a latɛmɛ. Aw ni wula. Mɔgɔ mɔgɔ sen sera k'a se yan nɔ, n ka foli bɛ aw bɛɛ ye. Aw bɛ fo, mɔgɔ bɛ fo i yɛrɛ ye. Aw ye coach kanu. Terrain in mɔgɔ caman b'a dɔn, mais minnu t'a dɔn, a ka entraînement laban kɛra nin terrain in de sanfɛ yann'a ka sa. Donc ani denmisɛnninw bɛ tile yan, comme Pele y'a fɔ cogo min na, maire yɛrɛ y'a fɔ cogo min na, o bɛ kɛ tile kɔrɔ yan nɔ, u bɛ fɛn bɛɛ kɛ ɲɔgɔn fɛ terrain in kan yan nɔ. De son vivant, a yɛrɛ y'a essayé ka cogoya ɲini pour que terrain in ka se ka dilan ka d'u ma. Mais malheureusement, terrain dilanna, mais ale tun tɛ yan tuguni. Donc n bɛ bɛɛ fo, n bɛ autorités fo, n bɛ Kati autorités fo. Vraiment aw ni ce. Commission de gestion mɔgɔw fɛnɛ, aw ka cɛsiri de ye nin terrain in sɔrɔ bi. Donc n b'aw fo o fɛnɛ la. N bɛ n kɔrɔkɛw fɛnɛ fo. Vraiment, depuis coach de son vivant, an bɛna mangorotu kɔrɔ, an bɛ tile, aw bɛna tile a nɔfɛ yan nɔ fo ka taa s'a ka saya ma. Depuis a sara fɛnɛ, aw ye ɲɛji cɛ. Donc n b'aw fo. Vraiment. Molo a été très important. Les gens parlent de moi, j'ai entraîné Sanafara, j'ai entraîné Kati, mais Molo m'a entraîné. Molo m'a donné l'amour du football et Molo a été beaucoup de choses. On a joué ensemble, il nous a entraînés, il a fait des choses qu'on ne pourrait pas raconter ici. Il a joué au football, il a été athlète. Il a entraîné l'équipe nationale et les joueurs de l'équipe nationale ont dit son mérite lors de la CAN 94. Effectivement, il avait fait le gros du travail, même si d'autres ont récolté les lauriers. Mais aujourd'hui, c'est le jour vraiment de le remercier et d'être très heureux que le terrain ait été aménagé. C'était, je pense, le plus beau cadeau qu'on pouvait lui faire. Et de là où il est, je pense qu'il doit nous remercier. Et il doit être très heureux aussi. Voilà, je vous remercie. Merci, merci. Merci vraiment, merci à la famille Drabo, merci à la famille Sissoko.